bɛ juma dɔ na bi janvier kalo tile 8 san 2021 an balimaw aw bisimila Maliactu don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ janvier kalo tile 6 kɔnɔna la jatigɛwale tabaga dɔw taara tasuma bila dogofori foro dɔw la an ye ni kibaruya in lasɔrɔ le pays mɔgɔw ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ o kɔrɔ fɔ la sa u y'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 6 fɛn min ye ja dɔw ye o kɔni sera olu ma dogofiri duguladen dɔw fɛ ko n'i y'o ja in filɛ i bɛ jatigɛwale tabagaw ye u bɛ ka tasuma bila dogofiri foro dɔw la n'o yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ mara de la u ka fɔ la ko tasuma ye foro minnu minɛ sa ko foro ninnu kun ka ca ko wa foro ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔw kun sera tigɛ ye ka ban hakili lajigi la an b'a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye dogofiri ye ale ye dugu ye mun ni farabugu kɔni ma jan ɲɔgɔn na jatigɛwale tabagaw kɛlen don k'a daga sigi yen kaw de la nin wagati in na kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la sa nin dugu in sigibagaw y'a yira k'a fɔ olu b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u bɛ se ka u bɔ nin mɔgɔ jugu ninnu kɔni bolo cogo min na binganiwale hukumu kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 6 Medina dugulamɔgɔw kɔni y'u bolo da zone 5 kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata tɛmɛnen n'o kɛra ni janvier kalo tile 5 ye Kita mara la sa zone dɔw de kɔni binna dɔgɔjɔla dɔw kan n'olu tun bɛ ka bɔ mɔrɔmɔrɔ sugu la bingani kɛra mɔgɔ minnu kan n'o fanba yɛrɛ kɔni tun ye baganmaralaw ni sɛnɛkɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ u tun bɛ ka b'u ka feerekɛyɔrɔ la mɔrɔmɔrɔ ko binganikɛla ninnu kɔni binn'u kan mɔrɔmɔrɔ ni bankasi ni ɲɔgɔn cɛ u ka fɔ la ko zone yɛrɛ kɔni kun ye mɔgɔ 6 de ye ko wa u ye mun suɲɛ olu bɛɛ lajɛlen bolo sa k'a ka ca ni $11 ɲɔgɔnna ye ko kojugukɛla ninnu ni maramafɛn kun b'u bolo u kɛlen ka olu ka wari a n'u bolofɛn nafaman bɛɛ lajɛlen minnu la k'u y'u kɔdon ka sɔrɔ u ma kojugu kɛ olu yɛrɛ kɔni na feerekɛla ninnu ka fɔ la ko suɲɛni in kɛlen kɔfɛ olu m'a mɛn ni ka fɔ sɛgɛsɛgɛliw boloda la an ka finitigiw fɛ walasa ka se ka kojugukɛla ninnu kɔni minɛ ko nka ala barika la suɲɛni dugusajɛ n'o kɛra ni arabadon ye janvier kalo tile 6 ko fɛn min ye Medina duguladenw ye n'o yɛrɛ kɔni ye dugu ye mun ka surun binganiwale in kɛyɔrɔ la k'olu y'u bolo da zone 5 kan o zone 5 ninnu k'u taara olu lase finitigiw ma ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin wagati in na walasa fɛn min ye 6nan ye bolo bɛ se ka da ale kan cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 6 fɛn min ye bunti banabagatɔ dɔ ye ale ni tora a ka bana la wagati tɛmɛnenw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 3 fɛn min ye buntikaw ye mugujugu kɔni cira olu la o mugujugu in cili sababu la yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 10 ani kɔ ye olu ni tora a la ko wa mɔgɔ caman olu fana kɔni kun bananen don banabagatɔ ninnu furakɛli hukumu kɔnɔna la fɛn min ye MSF ye n'o ye Médecins Sans Frontières mɔgɔw ye olu yɛrɛ ye baɲumankɛtɔn de ye mun kɔni bɛ yen nɔ furakɛli kama Mali kɔnɔna la ni yɔrɔ wɛrɛ camanw na o Médecins Sans Frontières mɔgɔw de ye sɛbɛn dɔ bila min kɔni a yiralen don k'a fɔ u ka baaraw kɔnɔna la ko fɛn min ye bunti banabagatɔ dɔw ye olu kɔni lasera olu ma ko komi olu ka bana kun ka jugu sa u y'a laɲini k'a fɔ u bɛ taa n'u ye Sévaré dɔgɔtɔrɔsoba la o sira kan ko Douentza ni Sévaré ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye marifatigi dɔw ye ni donsofini de kun b'olu la k'u kɔni ye olu minɛ u kɛlen ka u minɛ ko dɔgɔtɔrɔ minnu kɔni kun bɛ mɔbili kɔnɔ ale ni banabagatɔw u y'u bɛɛ lajɛlen siri ni k'u da tile la u y'a yira k'a fɔ olu ye heure damadɔ kɛ tile la ni mɔgɔ ninnu bolo ko a damatɛmɛ wale caman u y'o k'u la o wale in de kama k'u sera dɔgɔtɔrɔso la fo janvier kalo tile 6 u selen ye sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye banabagatɔ dɔ ye n'ale yɛrɛ kɔni kun bɛ san 60 ani kɔ la n'a ka bana kun ka jugu kosɛbɛ k'o ni tora ko in na o kama kumakan laban na fɛn min ye MSF mɔgɔw ye u y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini an ka finitigiw fɛ faransi finitigiw ani kɛlɛkɛla bɛɛ lajɛlen jatigɛwale tabagaw yɛrɛ b'o la ko fɛn min ye banabagatɔw ye ani banabagatɔ furakɛlaw u ka olu bonya u ka baara kɔnɔna la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaruya ye a yirala k'a fɔ kunun janvier kalo tile 7 fɛn min ye mɔgɔ 32 ye coronavirus bana yer'olu de la Mali la kunun alamisa don janvier kalo tile 7 an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama a ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 32 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 51 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 ni tora bana in na kunun bana in yera mɔgɔ minnu na kunun k'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro ale ni Bamako ma k'a ta coronavirus donni n'an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na janvier kalo tile 7 a yera mɔgɔ minnu na ko bɛnnen don mɔgɔ 7,427 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 286 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 5,161 olu kɛnɛyalen don ni wagati in na o kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani kɛnɛya baarakɛlaw u y'a yira k'a fɔ an k'an yɛrɛ janto u ni an ka saniya walew matarafa ko n'o dɔrɔn de an bɛ se ka an yɛrɛ u n'an balimaw kɔni kisi coronavirus bana ma an balimaw an hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ bi don kibaru la foli belebeleba b'aw ye a ka danaya la aw ni ce aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma